An bɛ segin ka don kumaso ale kɔnɔna na n'o ye Mandi TV studio belebele in kɔnɔna ye donc an bɛ foli ta ni kɛrɛnkɛrɛn halisa ka ɲɛsin kanubaw ma aw mana kɛ k'an filɛ diɲɛ jamana o jamana kan i n'a fɔ karamɔgɔ an y'a yir'u la k'a fɔ an bɛ sɔrɔ canal kan i n'a fɔ an bɛ sɔrɔ Mali Vision fɛnɛ ale sanfɛ application dɔ fɛnɛ bɛ yen nɔ ko IK Tele n'i ye o fɛnɛ télécharger donc i bɛ se ka an fɛnɛ sɔrɔ o fɛnɛ sanfɛ donc an bɛ foli di kanubaw bɛɛ lajɛlen ma toujours n y'a yir'a la k'a fɔ an ni belebelew de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an bɛ ka jɛ ka baro sigi kɛ fɛn min ye festival tako 7nan ye donc u ka cɛden wɛrɛw bɛ an bolokɔrɔ tuguni donc an bɛna ɲininkali sɛmɛ minnu fɛnɛ la donc an b'a daminɛ